Musotele jabarani filɛbagaw assalamu alaikum. Aw bisimila an ka kɛnɛ mandi kan n'o ye Maliba politiko kɛnɛ ye. Bi an bɛna an ka maaba dɔ bisimila o ye k'a fɔ Dr Choguel K Mayiga. K'a fɔ ale ye bɛrɛbɛrɛlitɔn ɲɛmaa ye n'o ye MPR ye. Dr Choguel Kokala Mayiga k'a fɔ ani jamanakuntigi caman ye baara kɛ Mali in kɔnɔ yan. K'a fɔ min ye démocratie fana o sabatili jamana in kɔnɔ a ye jɔyɔrɔba kɛ o la. Ayiwa an b'a fɔ k'a bisimila Dr i bisimila. An y'i wele y'an ka wele jaabi a diyara an ye. Ayiwa an bɛ kuma di ma i ka foli di télé filɛbagaw ma. Bɔre n bɛ Muso TV filɛbagaw bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ka télé a yɛrɛ ka initiatrice Makoro Kamara k'a fɔ ka janjo yɛrɛ fɔ a ye parce que y'a dɔn Makoro tɛ mɔgɔ dɔgɔlen ye Mali la. A kɛra muso ko a kɛra journaliste ko a kɛra entrepreneur ko Makoro y'a a jɔyɔrɔ fa yɔrɔ bɛɛ la. Ni mɔgɔ 200 ka taa 1000 ɲɔgɔn kun bɛ Mali bolo min bɛ baara kɛ comme Makoro ne ɲɛna a ma se mɔgɔ k'a fɔ ko muso ka u ka jɔyɔrɔ di muso ma parce que ale yɛrɛ y'a jɔyɔrɔ fa ale y'a baara de y'a kɛ a kɛra mɔgɔba ye Mali kɔnɔ donc o de kama n ye n ka ko bɛɛ bila aw ye n wele ko n bɛna kuma aw ka télé la n ko n bɛna ka barika d'aw ye k'aw fo an ni aw baarakɛlaw bɛɛ n'aw filɛbagaw bɛɛ surtout musow parce que bɛɛ b'a dɔn foyi tɛ se ka dilan jamana kɔnɔ ni muso sen t'a la ni muso da t'a la ni muso bolo t'a la donc n nana k'aw lamɛn ka maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ parce que politique ɲɛmɔgɔ a ka baara fɔlɔ-fɔlɔ de ye ka sensibilisation kɛ parce que ale bɛ min ye ka min analyser k'a ye peut-être mɔgɔ minnu sigilen bɛ so u t'a faamu donc n nana ka fɛsɛfɛsɛw k'a faamu gɛlɛya min bɛ Mali la a bɔra min a bɛ yɔrɔ min na sisan a solution ye jumɛn hakilina min bɛ na kɔ foyi o de ye homme politique ka baara ye pour que mɔgɔw ka se k'an dɔn a kana dɔ dɔrɔn u taara fɔ a kan u tɛ nin fɔ a kan u taara nin fɔ a kan u k'a fɔ ko ni yɛrɛ y'a ye n'i y'a ka kuma mɛn a kuma ye n kunkolo minɛ ou bien a kuma ma n kunkolo minɛ donc n nana o de la. Ayiwa an y'a fɔ cogo min na président i ka nali a diyara n ye min ye an ka kɛnɛ in kɔni n'o ye politique ko ye ayiwa maa minnu bɛ na o de ye k'a fɔ ka sira yira maaw la ka jamanadenw kunnafoni halisa démocratie a bɛ se ka faamu cogoya min na a ye ni wulikajɔw bɛ se ka sabati cogo min an ka laɲiniw bɛ se ka sabati ayiwa an ka ɲininkali fɔlɔ an b'a fɛ ka dɔɔni dɔn MPR yɛrɛ ayiwa o nacogo la. MPR y'a dɔn kabini 91 fanga yɛlɛmara 91 kuma cayara kun fɔra maliyɛnw ye o y'a sɔrɔ ne kun bɛ parti kɔrɔlen ye UDP ne kun b'a jeunesse la donc fɛn o fɛn n'a kɛra n'a fɔra Mali la ka bɔ 88 fo ka taa 91 ne y'a bɛɛ lajɛ ne bɛ yen ne y'a bɛɛ sɛbɛn n y'a kɔlɔsi o de kama fanga yɛlɛmara 91 y'a dɔn bɛɛ ja wulila u ye kuma min fɔ maliyɛnw ye ne kun b'a dɔn tigitigi k'o tiɲɛ tɛ a caman tɛ tiɲɛ ye n ko jamanaw bɛɛ la n'i ye jateminɛ kɛ pour que jamana ka se ka jɔ fanga min bɔra fanga o fanga n'a nana a bɛ baara kɛ jamana bɛɛ tɔgɔ la hali ni bɛɛ dalen t'a la donc n'a ye baara kɛ n'a bɔra a ye baara ɲuman minnu kɛ jamana denw bɛɛ tɔgɔ la an ka se k'u ta fanga kura min bɛ na a ka dɔ fara u kan n'o bɔra min bɛ na a ka dɔ fara u kan maintenant u filila yɔrɔ min na an ka ɲinɛ o kɔ an k'a bɔ yen ne ka discours y'o de o de fɔra 81 ko tɛ se k'a fɔ Mali la ko bɛɛ ka sɔn k'a fɔ ko Musa Tarawele tile la fɛn ɲɛnama si ma kɛ Mali la Musa ye tiɲɛlikɛla de a ye Mali tiɲɛ donc fanga bɛɛ ta ka bɔ yen maintenant y'a bɛɛ ta ka bɔ yen an nana min sɔrɔ o de kama n bɛ to k'a fɔ dɔ ye a bɛ se ka kɛ i bɛ Modibo Keyita fɛ a bɛ se ka k'i ta fɛ a bɛ se ka t'i y'a jugu yɛrɛ dalilu b'a la parce que i ni jamana mara kɔni bɛɛ tɛ se ka taa i nɔfɛ i bɛ se ka Musa Tarawele fana ta dɔw b'a nɔfɛ dɔw t'a fɛ dɔw yɛrɛ y'a jugu ye mais fɛn fila bɛ yen i bɛ se k'a fɔ k'u a t'u la c'est des patriotes u bɛ Mali fɛ Modibo ni Musa a bɛ se k'a kɛ u filila yɔrɔ dɔ la
olu yɛrɛ ka baara kɛ cogo ala dɔrɔn de tɛ fili o maintenant ni mɔgɔw bɔra fanga la i bɛ jate a filila yɔrɔ jumɛn an ka ɲinɛ o kɔ a ye baara ɲuman de kɛ an ka dɔ ta k'a fɔra ko ka jamana ta ɲɛ n'i ye Amérique lajɛ n'i ye France lajɛ n'i ye Russie lajɛ n'i ye Chine lajɛ a bɛ baara kɛ nin cogo la mais n'a nana fɔ ko mɔgɔ min bɔra fanga la k'a ka a ka baara ye bɛ fu de k'a fɔ ko mɔgɔ ye kalo ou bien 100 mugan ni saba kɛ fanga la k'a ye baara jugu dɔrɔn de kɛ ko tɛ se ka ɲuman kelen t'a la ɲuman kelen t'a la ngalon n bɛ taamasiyɛn dama dama dɔ ma pour que an k'o kuma laban bi bi in na maliyɛnw hami ye fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye o ye lakana de mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga Mali fara-fara la an ka soldats bɛ ka faga bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini maliyɛnw yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲɔgɔn faga Musa bɛ bɔ fanga la don min na jamana si tɛ Afrique la min bɛ se k'i ɲɛ dɔn maliyɛn la jango groupe terroriste mɔgɔw 500 kana an ka jamana bosi la o tun tɛ se ka kɛ kɛlɛminɛn min tun bɛ Mali bolo Musa ye Mali labɛn Afrique noire jamana si tɛ yen a bɛ min bolo ça c'est les statistiques internationales misaliya la Français nana rebelle ninnu gɛn Mali la 2013 avion nani fila bɔra Tchad ka n'u bombarder kɔnna fila bɔra France ka n'u bombarder Jabali fu jɛnsɛra Musa bɛ bɔ fanga la don min na o avion sugu min fɔrɔlen don ka tɛmɛ avion ninnu kan bi saba ka taa 40 ɲɔgɔn kun bɛ Mali bolo n'i ye blindés hélicoptères chars d'assaut BRDM n'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan avion de transport hélicoptère ani orgue de Staline n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ba caman kun bɛ Mali bolo a bɛɛ tun bɛ baara kɛ a bɛɛ kun bɛ baara kɛ 100 fila o 100 fila Musa bɛ l'armée bɛ entraînement kɛ i n'a fɔ u bɛ taa kɛlɛ la o bɛɛ tununa a tununa mun na parce que ɲɛmɔgɔw de y'a kɛ o ye misali kelen u y'a dɔn Mali jugu y'a dɔn don min na ko fanga tɛ Mali la tuguni finitigiw de bɛ Mali la soldats tɛ parce que soldats ye entraînement équipement discipline o fila bɛɛ o saba bɛɛ bɔra armée la an ye 120 ni kɔ kɛ kɛlɛminɛnw tɛ sa entraînement tɛ kɛ discipline politique ɲɛmɔgɔw bɛɛ ni den tɛ baara kɛ n'a kɛra bandi ye olu bɛ jeunes fara ɲɔgɔn kan ka taa tiɲɛni kɛ 91 u y'u bɛɛ ta k'u dɔ l'armée ni police la u t'u entraîner u tɛ kɛlɛminɛnw d'u ma ɲɛmɔgɔ fana n'a den tɛ baara kɛ n'a tiɲɛna dɔrɔn politique ɲɛmɔgɔw u bɛ liste kɛ donc u ye armée tiɲɛ nin cogo la discipline tɛ yen armée dɔ a bɛ fɔ ko la force principale d'une armée c'est la discipline donc armée tiɲɛna nin cogo la école ta Musa bɛ bɔ fanga la don min na ni Mali diplôme b'i bolo i bɛ se k'a ɲini bɛɛ fɛ i bɛ se k'a ɲini Makɔrɔ yɛrɛ fɛ min ye aw ka télé ale kun ye école kɛ Russie ni Mali diplôme b'i bolo n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ la vous êtes parmi les meilleurs yɔrɔ bɛɛ la bi bi na kalan kun sabatilen don bi bi na Mali diplôme hali Afrique la u t'a ta ka Musa to fanga la n'i bɔra ENSUP la n'i taara jamana min u bɛ Mali kɛrɛfɛ i bɛ taa enseignement kɛ fo université la alors qu'ils sont formés pour le lycée école tiɲɛna école tɛ yen lakana tɛ yen o tuma jamana tiɲɛna donc ni maliyɛnw kun b'a dɔn ko san 30 fanga yɛlɛma kɔfɛ jamana bɛ kɛ nin cogo la mɔgɔ si tɛ se ka tugu kɔ donc ne y'o de f'u ye Musa bɔra fanga la a filela yɔrɔ min na tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na an ka ɲinɛ o kɔ mais baara ɲuman minnu kɛra an k'o ta parce que maliyɛnw bɛɛ ta dɔn n bɛ tila kuma in na ka taamasiyɛn 4 3 d'aw ma bi bi in na n'i nana Mali la fɛn o fɛn n'i bɛ se k'i ɲɛsin a ma k'a fɔ o ye baaraba de a kɛra baara de selenge ani manantali hali bi Musa bɔra fanga la a bɛ san 30 bɔ courant min bɛ consommer Mali la a 80% barrage ninnu de b'a di a dila Musa tile la aéroport du Mali aéroport Modibo Keita a dila Musa tile la grande mosquée a dila Musa tile la n'u bɛ mara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ réunion ma CICB palais de la culture et CMDT ka sɛnɛ yiriwa Mali la les aménagements à l'office du Niger la route Sévaré Gao ka sɛnɛ yɛrɛ ka sɛnɛ yiriwa o bɛ kɛra Musa tile la maintenant kɛlɛ min kɛra ale ni a ka opposant fɛ i kɛra soldat i kɛra civil kɛlɛ min tɛna olu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu tun b'ale ka fanga sinaya o ye fɛn wɛrɛ ye fili kɛra o yɔrɔ la an ka ɲinɛ o kɔ u ko k'o tɛ kɛ impère sigira o tiɲɛ ka tiɲɛ lasigi impère sigira o de kama fo maliyɛnw bɛ k'a faamu
o fɔlɔ fo y'a fɔ k'a nana tajuru de la ka tajuru sara nkuma ne tɛ tajuru sara mɔgɔ si la parce que ne min filɛ nin ye Musa bɛ o fanga la don min na ne tɛ directeur ye n tɛ ministre ye Musa yɛrɛ ka ne dɔn ka ne ye kan dɔn a kɛra le 12 mars 2002 san 10 ni kelen a bɔra fanga la ne ye permis ta n taara fɛ fo Marikala o de la ne ye ne ye n balima si ma k'a ka ɲɛmɔgɔ ye an tɛ IDPM la an tɛ ministre an tɛ directeur la ne yɛrɛ Musa bɛ bin fanga la ka bɔ fanga la don min na diplôme min bɛ ne bolo télécommunication la a mɔgɔw man ca bi minnu bolo mais ne kun ye complément d'effectif totalement la mais a wagati ma jɔyɔrɔ di e ma non parce que ne mana jɔyɔrɔ kama o i bɛ se k'i ka jamana jɔ mɔgɔ ko fana ye a ma bɔ mɔgɔ ko donc ko maliyɛnw k'a faamu MPR nana ka tiɲɛ de sabati ka jamana jɔ o de kama n ka slogan ye mun ye Mali ka hɔrɔnya Mali danbe k'o segin a ma o de y'an ka slogan fɔlɔ hɔrɔnya ni danbe ka segin Mali ma o dun bɔra Mali la bi ayiwa président an y'o faamu sisan n'a y'a jateminɛ ka bɔ 1992 la ka na se bi ma an hakili la démocratie ko kuma a kuma fɔra k'a daminɛ yen de a gafew sɛbɛnna k'a bila k'a waleyali daminɛ o wagatiw de la k'a b'o la sisan ka na se sisan ma min ye MPR ye ale dilanna o kɔnɔna na i n'a fɔ parti caman mankan tun bɛ ka kɛ ko fɔ ka parti cayara parti fɛnɛ cayara ɔ parti ye caya min kɛ o yala est ce que e ye nafa ye o la u ye nkalon dɔ da maliyɛnw ye bɛɛ dara la Musa binna don min na ko Musa binna parce que a y'i ban ka démocratie nati a bɛɛ nkalon ka multipartisme kuma fɔ Mali la fɔlɔ-fɔlɔ en réunion décembre 1989 ne kun b'o salle kɔnɔ ne y'a sɛbɛn Musa ko cadre ma o tuma aw ye mun de fɔ démocratie ko in la o waati la Ala ye n seere Ala ma hinɛ a la an fa Bakari Karambe UNTM ɲɛmɔgɔ ale de wulila salle kɔnɔ k'a fɔ Musa ma an ye RDA ni PSP u y'a kɛ cogo min na Mali mɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn faga n'i b'a fɛ ka n'a ni multipartisme o tɛ k'a ɲɛna an tɛ sɔn ma kuma dabila la mars 90 Musa de conférence organisée k'u ka cadre bɛɛ wele hali opposant bɛɛ ka nin hakilina fɔ o de la mɔgɔ caman bɛ Mali la Maliyɛnw y'u tɔgɔ dɔn conférence de la Soumaïla Boubé b'a la Ali Nuhu Diallo b'a la Kadiatou Sy b'a la Iba Ndiaye b'a la Mohamed Lamine Traoré b'a la olu kun ye opposant ye o ye UDPM conférence de cadre parce que Musa ko k'a b'a fɛ ka bɛɛ hakilina dɔn o kɔfɛ syndicats bɛɛ wulila Baro AMDH UNTM u bɛɛ ko multipartisme ka na sisan UDPM yɛrɛ kɔnɔna la mois de juin 90 po mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kun bɛ kɛlɛ kɛ conseil national la k'a ka fɔ sisan so ko multipartisme nana Musa kuma a ye jɔ an ye coup d'état kɛ don min na 1968 an ko Modibo kun ye constitution sɔsɔ a sɛbɛnlen don constitution la ko parti unique parti ye kelen o wagati parce que pour que mɔgɔw k'a faamu première république la constitution y'a fɔ ko parti bɛ se ka caya mais minnu y'a essayer k'u ka parti créer i n'a fɔ Mamadou Fane ɲɔgɔn u y'u bɛɛ ta n'a ka bureau u y'u condamné k'u déporter mɔgɔ si ma a kuma fɔ tuguni journaux fana minnu y'a fɛ ka journaux créer u y'u minɛ k'u datugu a kuma dabila la donc Musa ko sisan an ye constitution de la 64 an y'a bila constitution kɔnɔ ko parti ye kelen sisan an kan k'a bɔ a la de ka référendum kɛ ka constitution yɛlɛmara donc an kun b'o sira de kan a kun kan ka dayɛlɛ août 91 mais o y'a sɔrɔ rébellion wulila kɔrɔn fɛ donc Musa ko ma a y'a to n ka tila kɛlɛ la parce que n'i ye constitution yɛlɛma sisan c'est comme si n bɛ révision constitutionnelle kɛ k'a sɔrɔ jamana bɛɛ kɛlɛ la o tɛ se ka kɛ ni kɛlɛ banna an bɛ constitution yɛlɛma donc o de y'a kɛ a ko k'an ka taa IDPM congrès la maintenant min ye film y'a sɔrɔ ani maliyɛnw bɛɛ o waati kurun de tora dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn dɔgɔkun 1 a ka fɔ mais minnu b'a contre la u ko k'olu tɛ sɔn fo a ka fanga ka dafiri ka bɔ yen hali ni joli bɛ bɔ joli bɔra o de la n'o tɛ Musa bɛ bin don min na constitution min bɛ multipartisme nati charte des partis calendrier électoral transition calendrier a y'a bɛɛ di opposant ma don dɔ bɛ na an bɛna a tɔgɔ fɔ maliyɛnw ye a dir'u ma u y'a dɔgɔ maliyɛnw la de pour que ka fanga dafiri parce que ni soldats dɔw bɛ bɛnbɛn de la
denmisɛnninw ekɔlidenw ministre ka bureau la ne kun bɛ yen u kun bɛnna bɛɛ kan ministre kuma ala ma hinɛ la Bakari Traoré ko a ye jɔ n ka présenter conseil des ministres mercredi 20 mars 1991 ni conseil des ministres y'a approuvé o yɛrɛ ka bɔ ne ka signature an bɛna jeudi 21 mars an b'a signé à 11h u mana 11h wula fɛ o ye mɔgɔw bila ka na k'u de tɛ foyi signé k'u bɛ jeni de kɛ donc à partir de 2h du matin mankan wulila jamana kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ jinɛra fato ni garibu minnu bɛ dugu kɔnɔ u bɛɛ fagara k'a sɔrɔ ekɔliden yɛrɛ ma bɔ mankan wulila kɛlɛ wulila i y'a dɔn kɛlɛ man ɲi o de bɔra a kɛra coup d'état ye maintenant coup d'état kɛlen u nana yɛlɛma k'a fɔ ko coup d'état kɛra ko parce que Musa y'i ban ka multipartisme kɛ a bɛɛ nkalon mais bi bi in na an t'o kan bi e yɛrɛ ko partout cayara maintenant n'i ye jateminɛ kɛ maliyɛnw nafa jumɛn de sɔrɔ a la an ka jamana tilatilalen don école tɛ yen sɔrdasi t'an bolo Mali tɔgɔ tiɲɛna maliyɛnw bɛɛ fu bɛ ɲugu yɛrɛ la sisan hali réseau la dɔ b'u ka passeport ni carte d'identité tiɲɛ k'olu bɔra maliyɛnya la donc o démocratie o ma kɛ démocratie kama o a kɛra parce que mɔgɔ damadamaw ni sɔrdasiw damadamaw de bɛnna kan k'u ka fanga ta k'a k'u sago ye o de bɛ Mali la yɛrɛ sago fanga de bɛ Mali la démocratie tɛ o donc an ka démocratie tɔgɔ de tɔgɔ dɔrɔn de b'a la ayiwa kuma kɔnɔna na an bɛna fɛɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ o la an bɛna président ɲininka o la sisan an y'a ye k'a fɔ président i ni jamanakuntigi caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Amadu Tumani Ture i ye ministeriya kɛ ale ka fanga kɔnɔ ayiwa yan'an k'an da se Ibrahim Boubacar Keita ma i ye ATT ka fanga ni ma fili tako fɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma ko premier mandat hakili la i ye ministeriya kɛ o kɔnɔna na yala i ye fiɲɛ dɔ ye président Ture ka ayiwa pouvoir la yanni n k'o fɔ n bɛ n sinsin fɛn dɔ kan u b'a fɔ ko liberté de presse mɔgɔw ka se k'i ka journal créer ka kuma min ka di u k'o kɛ Musa Dew nati Mali la 1988 o de na journaux caman bɔra journaliste kun bɛ Musa neni cogo min na bi n'i y'a kɛ u bɛ bila kaso la dɔw kun y'a fɔ ko Musa bɛna faga ala n'a muso comme Ceausescu ko Musa n'a gouvernement ye zone di malankolon de o bɛɛ kun sɛbɛnna k'u k'u minɛ Musa k'u ka n'u minɛ k'u bɛ apprentissage la mais Musa kɔfɛ a ma deli ka journaliste minɛ de 94 journaliste fɔlɔ min u ye min minɛ Alpha Tela ka don kaso la o ye Sambi Touré parce que a ye fɛn dɔ sɛ min bɛ diya fɛn Cheikh Umar Konara kun bɛ info matin la u y'a minɛ ka taa n'a ye kuluba kɛrɛfɛ k'a ci fo a sara ka bila ka tila ka journaux indépendant minnu ye dissertation dɔ bɛ yen ko la maîtresse du président journaux minnu y'a kuma fɔ u y'u bɛɛ minɛ k'u don kaso la a laban Birema Touré ale yɛrɛ tununa o ma kɛ Musa tile la o maintenant ni seginna fanga ninnu kan ne ka hakilina ye mun ye impère hakilina ye mun ye dɔw yɛrɛ kun k'a ma ko ATT de ye Musa bin pour que aw bɛ tugu ATT kun ko ne tɛmɛn'o kan o Musa ye mɔgɔ dɔ remplacer mɔgɔ dɔ y'a remplacer ala de ka baara don n'an tor'o la an tɛna an ka jamana jɔ ATT nana 2002 ATT ye mun de fɔ a ka slogan ye mun retrouvons ce qui nous unit o kɔrɔ ye an kun fara la min bɛ se ka maliyɛnw kalan k'u fara ɲɔgɔn kan k'ale de b'o de ɲini n ko mɔgɔ ma n'i ma tugu o kɔ n bɛ tugu jɔn de kɔ n'an ma tugu o kɔ ça veut dire que minnu b'a fɔ ko impère créera ka tajuru de sara an bɛna tiɲɛ d'olu de impère dun ma créer o ma impère kun créera ka tiɲɛ de lasegin maintenant ATT nana a y'o kuma fɔ a ye n wele n ka don gouvernement la ne donna gouvernement a bɛ te ka ɲininkali k'a fɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka ɲininkali kɛ ne ye n seko bɛɛ kɛ a ka mandat ka kɛ réussite ye mais ale ye fili min kɛ ni ne y'a ye don min na n b'a fɔ a ye ATT y'a sɔrɔ u ye l'armée tiɲɛ Musa ye kɛlɛ minnu to Mali bolo ka bɔ fanga la 91 ATT bɛ sigi ka na fanga la 2002 o y'a fɔra a bɛɛ tiɲɛna l'armée kun tɛ Mali bolo kɛlɛminɛnw tɛ yen indiscipline nana corruption nana u ye armée ni police ni gendarme fa bandiw ni délinquants ɲɛmɔgɔw ATT nana sɔrɔ armée tiɲɛ a y'a sɔrɔ a tiɲɛna maintenant ne bɛ min reprocher a la a ye san 10 sɔrɔ ka l'armée in jɔ a ma lasigi a place la ne ka reproche fɔlɔ di peut-être a kun t'a kalama ou bien mais a b'a kalama ale ye président ye ale ye soldat ye et puis ne bɛ ko don kalama 2013 2002 a ka mandat fɔlɔ la officiaux patriotes dɔ bɛ Mali la o députés y'u lamɛn à huis clos IBK kun bɛ président de l'Assemblée la o donc u bɛɛ b'a kalama o officiels ninnu y'a fɔ soldat députés ye ko n bɛ kankari d'aw ye
l'armée te Mali bolo beka don ni jamana wɛrɛ ko k'a bɛna Mali minɛ bi u bɛna kuluba bɛ Mali minɛ parce que soldats tɛ yen finitigiw de bɛ Mali la kɛlɛminɛnw tɛ yen entraînement tɛ yen discipline tɛ yen généraux ni colonels u bɛ armée ka budget bɛɛ u b'a di mɔgɔw ma k'u nisɔndiya u n'u musow n'u denw mais foyi tɛ kɛ Mali la donc a b'a kalama o a m'o redresser ne ɲɛna o y'a ka faute kelen faute ba yɛrɛ de ye nin ne b'o de reprocher mais n'i bɛ ɲɛmɔgɔ adama mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ wuli k'a fɔ ko ATT de ale de ye Mali tiɲɛ k'a sɔrɔ olu de ye l'armée tiɲɛ o ye kelen a filanan rebelle ninnu a y'u gérer cogo min na peut-être n t'a bɛɛ dɔn n bɛ se ka fili ne ɲɛna a gestion ma kɛ kosɛbɛ ani Mali tɔgɔ tiɲɛna narcotrafiquant ko c'est-à-dire mɔgɔ caman o lankolo caman bɛ yen u nan'u kɛ mɔgɔbaw de k'u bila institution kunna o fana kɛra waati la mais o tɛ problème bɛɛ bɛ se ka fili o ne kɔni bɛ reproche min k'a la o ye l'armée ka ko de c'est comme Alpha ye école karamɔgɔ de e nana e bɛ san 10 kɛ fanga la aw ye école de utiliser parce que 91 u tɛmɛna sen fila min kan o ye armée ni l'école bɛ cogo di bi on a la meilleure armée dans la sous-région la meilleure école bi on a la dernière armée la dernière école Alpha ye l'école karamɔgɔ a ye san 10 kɛ a bɔtɔ école tiɲɛna ATT na ale ye soldat ye e to fanga la u bɛ na n ka jamana minɛ na donc ne ka faute de ye n'o tɛ faute wɛrɛ tɛ yen ATT ye baara caman kɛ Mali la bɛɛ b'a dɔn ni n ko fɛn caman n'i bɛ se k'i bolo ɲɛsin a ma Adila Musa tile la n'a bɔra o la i bɛ se ka ɲɛsin fɛn minnu ma kɔfɛ o ye min dilanna ATT la e ka échangeur ye e ka troisième point e ka hôpitaux ninnu lajɛ e ka sirabaw ani minnu dilan donc a tɛ se k'a fɔ k'a ma baara kɛ a ye baara kɛ ne b'a gouvernement la ne y'a bɛ baara min et puis janfan sugu dɔ bɛ yen ne ye min ye kɔfɛ peut-être n t'a kalama mais ne ma a ye o la i y'a faamu donc ne hakilina y'o de ye. ayiwa président sisan an y'a ye k'a fɔ Ture ka mandat tako fɔlɔ i ye ale dɛmɛ an nana ye k'a fɔ tako filanan n'an ma fili i tun tɛ gouvernement na nka dɔw y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ tun bɛ RTP ko i tun b'o ɲɛmɔgɔya la ko i kɔni bɔra ministériya la i nana MRTP kunna ko président kumakan ma mɛn min ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ye i ye tako fɔlɔ kɛ ko i bɔra ayiwa ministériya la ko a n'a kɛ ni Ibrahim Boubacar Keïta ma i bila yɔrɔ la ko ne de la k'i kumakanw bɛ ka mɛn. non o ye u t'a faamu ne ye Ibrahim Boubacar k'a soutenir k'a sɔrɔ mɔgɔ si tun tɛ miiri k'a bɛ kɛ président ye a bɔra Adama na don min na u ye complot kɛ k'a gɛn ka bɔ Alpha n'u y'a gɛn ka bɔ Adama la don min na o den de la ne taara Baraso o y'a sɔrɔ a kelen na muso de tun bɛ bɛɛ tun y'a fili donc mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko l'an 2000 mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko ne nana baara fanga na o waati la mɔgɔ si tɛ se k'i miiri ko i bɛ k'a bɛ kɛ président ye o kɔfɛ ne ni ale ni Muntaka Tall an farala ɲɔgɔn kan an ye Espoir 2002 créé an taara élection la a ma passé an ye ATT dɛmɛ kɛra président ye ATT ko n ka fara kan k'a dɛmɛ k'a ka baara kɛ i bɛ k'a kɛra président de l'Assemblée Muntaka kɛra président ne tɛra ka ministère an y'o baara kɛ o banna ATT y'a ka mandat filanan ta a y'a kɔ dɔ bɛɛ la a laban kɛra cogo min na bɛɛ y'a dɔn maintenant IBK nalen u ye ne bila MRTP kunna ATT ye ne wele a ko k'ale b'a fɛ ne ka ordre do télécommunication secteur la a y'o confier na n bɛ taamasiyɛn d'aw ma pour que k'aw dɔn ne ye baara min kɛ o ye ne bɛna yɔrɔ don min na MRTP tun bɛ villa dɔ la location état de tun b'a sara 250 000 ne nana n ko ye sɛbɛn k'a kɛ ministre ma état man ka télécommunication subventionné n y'a sɔrɔ juruba minnu bɛ société ninnu la bɛɛ tun bɛ siran k'o juru minɛ u la ne y'u jago o y'o juru sara o juru de y'a kɛ an ye MRTP siège dɔn n'i donna kɔnɔ bi kuluba kɔfɛ bâtiment si tɛ gouvernement bolo min ka ɲi ka tɛmɛ ale kan o ye kelen n bɛna don min na ka MRTP ta wari bɛrɛ t'a ka kɛsu la n bɛ bɔ don min na 2016 plus de 20 milliards d'investissement a ye investissement baw kɛ gouvernement ka sira baw la a dɔ bɛ a tɛ se ka fɔ yɛrɛ parce que gundo baara de don ka siège jɔ ka gouvernement bɛ se ka contrôler fréquence bɛ utiliser Mali la yɔrɔ bɛɛ la ko appareil san ka di gouvernement la plus de 3 milliards ka tila ka opérateur ninnu k'u jagoya u ka baara kɛ sariya sira kan fo ne y'o do sanctionné na hakili b'a la k'u ka miliyari 17 sɛrɛ Mali gouvernement ma f'u kun y'a kɛ k'u lajɔ u ka baara kɛ sariya fɛ
mais ne bɛ bɔ baara la don min na MRTP la n bɛna don min na u ka sara ka dɔgɔ ni maliyɛnw bɛɛ ta ye n bɛ bɔ don min na u ka sara ka bɔ n'a bɛɛ ye n bɛ bɔ don min na n ye passation kɛ 60 milliards de francs CFA cash ne y'o de to a ka kɛsu la ne bɛ bɔ a la don min na donc ni mɔgɔ y'a ɲini ne ye mun de kɛ a filɛ nin ye résultat filɛ nin ye o n taara ministre la IBK de ye n wele n ye IBK soutenir ka sɔrɔ n ma don ministériya la n y'a soutenir entre les deux tours le premier parti min taara soutenir o ye MPR an ma taa négociation la ne ye lettre sɛbɛn k'a ci a ma ko n b'a soutenir 2018 présidentielle la 2013 parce que waati la a ye kuma minnu fɔ ani MPR ka surun a ko le Mali d'abord l'honneur et la dignité des Maliens MPR ka slogan ye Mali ka hɔrɔnya n'a danbe ye a ye gouvernement sigi an ma don gouvernement la mais n y'a soutenir parce que président tɛ se ka bɛɛ don gouvernement la 2013 2014 fo 2015 a ye n wele gouvernement la n taalen fana u ye baara min d'i ma u y'o kɛ ne bɛna don min na i y'a dɔn la haute autorité de l'audiovisuel HAC a texte kun bɛ gouvernement bolo kabini 92 sariya ma se ka voter a ma se ka sigi sen a ma se ka sigi sen ne n'ale en 6 mois a y'a lasigi a ye sariya voter k'u nommer k'u sigi la réforme de l'audiovisuel depuis 2006 gouvernement ye engagement ta 109 a ma se ka dilan an y'a dilan AMAP et sort u bɛ taa ka journal imprimé privé o de fɛ o yɛrɛ bɛ mɔgɔw lamalo gouvernement yɛrɛ ka journal a bɛ taa privé parce que ka imprimé kɔrɔlen don 125 imprimé kura dir'u ma ka poste réformer ka yɔrɔ bɛɛ n'a confié la to i bilalen kunnafoni diso ministériya la o bɛɛ ka ne t'o la o waati la fana dossier fila bɛ yen an ma ɲɔgɔn faamu min na fɔlɔfɔlɔ président ye lahidu ta a bɛ na 2013 ko un étudiant un ordinateur ko écoledenw bɛɛ bɛ na ordinateur kelen sɔrɔ n ko n ka ministère mɔgɔw ma an kɛ projet dɔ dilan écoledenw bɛɛ ka se ka ordinateur sɔrɔ comme ça IBK bɛ se ka fɔ 2018 ne y'a lahidu ta a filɛ nin ye an y'o projet dilan an y'a financement sɔrɔ an ye appel d'offre lancé a tora dɔgɔkun fila premier ministre ye lettre bila ka da di ma ko an ka dabila an y'a dabila financement sɔrɔlen kɔfɛ a bɛɛ n ko appel d'offre lancé ra parce que mɔgɔw ka dɔ faamu ministre ye président de ka baarakɛla de hali n'i b'a fɛ ka min kɛ ni président ni premier ministre ma sɔn i tɛ se ka kɛ an y'a bila Mali kɔnɔ ne ye kɔlɔsili kɛ dugu 13,000 de bɛ Mali la 13,000 villages o 13,000 villages la 3,000 villages dugu 100 de bɛ yen téléphone tɛ minnu la n ko fo téléphone ka taa ninnu bɛɛ la pour que IBK ka mandat bɛ ban don min na a tɛ se k'a fɔ maliyɛnw ye mɔgɔ si tɛ Mali la min tɛ téléphone sɔrɔ bi an y'o projet fana dilan a bɛ se ka a bɛ laban don min na u ko ne ma ko ne k'a bila bon après n nana ye n'i b'a fɛ ka directeur nommer service baw bɛɛ u b'u bɔ sini u bɛ taa n'a ye primature la k'a sɔrɔ ministre de kan k'a yɛrɛ ka directeur mais e k'a lajɛ dɔrɔn SIGMA le centre d'information gouvernementale ne de y'a initié ka décret créer décret taara dɔrɔn u y'a bɔ ka taa n'a ye premier ministre fɛ ne bɔra ministère ye o y'a lasigi ka na mais min ka jugu n'a bɛɛ ye est ce que a bɛ se k'a faamu e bɛ gouvernement la e ye ministre président bɛ contrôle général ani premier ministre contrôle général d'état 4 missions de contrôle général d'état u taara ne ka gestion sɛgɛsɛgɛ kabini fo ATT tile la fo ka yurugu tiɲɛni dɔ sɔrɔ pour que k'an tɔgɔ tiɲɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ gouvernement la mais ne muɲu fo an sera yɔrɔ dɔ la u nana ni autorité intérimaire in kuma de ye fo parce que maliyɛnw k'a faamu fanga président de élira ministre ye président ka baarakɛlaw de aw tɛ se ka président sɔsɔ aw bɛ se ka hakilina di n'a ma sɔn a b'a bila ale ta la mais yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a sera o yɔrɔ la ou bien u b'i bɔ yen ou bien i bɛ démissionner autorité intérimaire kuma di nɛnɛ an fara la parce que o la c'est-à-dire maire sigi kɛra conseil de région conseil de cercle ninnu bɛɛ tun bɛ yen comme dans toutes les régions rebelles de n'a ani communauté internationale ani ministre fila ka Mali janfa ka taa sɛbɛn dilan ko kɔrɔnfɛ jamana ninnu la population ye mɔgɔ minnu wele k'u bɛ bɔ yen mɔgɔ minnu ye Mali minɛ k'a fɔ k'u bɛ Mali tiɲɛ k'olu de bɛna tɔgɔ di olu de bɛna kɛ conseil de région conseil de cercle ani commune dama dama la u ko k'a bɛ accord la k'u ma nkalon a tɛ accord la aw de y'o kɛ o don ne y'a fɔ président ye ko Mali jugu ye kɛlɛ daminɛ don min na u ye marifa ta u ma se ka min sɔrɔ kɛlɛ la u ma sɔrɔ négociation la
an bɛ ka d'u ma tableau jukɔrɔ ne tɛ sɔn o ma u ko k'an ka n da bɔ a la n bɔlen ne ye ministre porte-parole du gouvernement ka kuma lasela ye n k'u ma ko n tɛ s'a fɔ télé la mɔgɔ maliyɛn tɛna mɛn ko ne bɛ n da don a la ministre min y'a dilan fana ne y'a fɔ aw ye janfa de siri aw bɛ ka Mali janfa aw ni premier ministre bɛnna ka Mali janfa aw bɛ président yɛrɛ janfa mais kɔfɛ kɔsa in na ne y'a dɔn dɔ y'a fɔ n ye qu'en réalité président n'o kun b'a la donc ne bɔra o réunion la n ye n ka parti ɲɛmɔgɔw réuni n k'u ma ko fanga in ne ɲɛ b'a la u bɛ ka Mali janfa ne tɛ se ka t'o fɛ n bɛ bɔ a la mais n t'a kɛ mankan ye président bonya kama n b'a sɛbɛn dɔrɔn k'u ka ne bɔ gouvernement la cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma n'i t'a fɛ mankan ka bɔ a la ka na démission kɛ i ye min fɔ an ye n'o ye tiɲɛ ye yanni dɔgɔkun fila u b'i bɔ yen u tɛ se ka baara kɛ n'i ye tuguni a ko ne ma ko yanni dɔgɔkun fila n'u ma i bɔ yen i bɛ démissionner parce que n'o k'a ma ko n t'a fɛ ka président gêner n b'a fɛ f'a ka s'a ka mandat da la peut-être u tɛna fɔ ko ne bɛ mɔgɔ minnu na minnu y'a gêner a k'a ka baara kɛ n bɔra fana n ma kuma n ye san fila kɛ hɔrɔnya kɔnɔ n ko n tɛna président contester n tɛna critiquer n tɛ foyi kɛ f'a ka se a mandat ka se a dan na parce que contrat de bi ne ni ale cɛ contrat de législature contrat bannen ko 2018 fo n k'a fɔ maliyɛn pour que ne tɛ sɔn a la ma o de y'an bila ɲɔgɔn na n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ yen maintenant 2018 kɔfɛ u nana jamana mara cogo min na jamana bɛ ka mara cogo min na sisan ne kɔni tɛ se k'a d'a ma n bɛ taamasiyɛn d'aw ma an sɔnko ne yɛrɛ ka cercle la MNLA ye mɔgɔ minnu désigné ka jamanaw terroriser k'u kɛ ɲɛmɔgɔ comme gouverneur opération servant nalen o bolila est-ce que aw b'a dɔn IBK ye o de lasigi k'an sɔnko conseil de cercle bɔ yen k'o de bila an sɔngɔ kunna u ye kɛ cercle ni région bɛɛ la o janfa fanga de donc olu de na o rebelle n'u mɔgɔw de nana sɛbɛn kɔfɛ ko IBK de gagnera ko c'était un pouvoir illégitime 2018 c'est un pouvoir illégitime yɔrɔ dɔ la i bɛ s'a burɛm il y a des chefs de village il y a des conseillers il y a des membres du bureau impair élection kɛra u nana fɔ ko ne ye fu sɔrɔ ne b'a dɔn ko élection ma kɛ Kidal président yɛrɛ ma se ka taa Kidal depuis 2013 fo élection waati la u ye yamaruya di parce que ni rebelle ninnu ma yamaruya di a se ka taa ka premier ministre se ka taa a taara a ye su kelen k'u fɛ a ye wari d'u ma a seginna ka na gouverneur tɛ yen préfet tɛ yen sous-préfet tɛ yen foyi tɛ yen u nana fɔ ko mɔgɔ kɛmɛ min votera ko mɔgɔ 97 de votera IBK ye jɔn bɛ se ka da la vote ma kɛ o de kama n ko rebelle ni Mali jugu ani yuruguyurugukɛlaw ani tiɲɛlikɛlaw u de fara ɲɔgɔn kan ka élection ɲagami k'a fɔ ko IBK gagnera n'u ma gagné yɔrɔ min na u taara cour constitution la o ye 3e tour kɛ ka tiɲɛ mɔgɔw bolo ka diyagoya k'a fɔ ko IBK gagnera mɔgɔ min ma da ne ka kuma la o don u y'a ye kɔsa in na élection législative la hali mɔgɔ minnu gagnera u y'a bɔsi la parce que assemblée min filɛ nin ye rebelle Mali jugu narcotrafiquants milices armés suyɛnlikɛlaw les grands corrupteurs olu de ye ɲɔgɔn da lajɛ gundo la k'u ka mɔgɔw sugandi yɔrɔ bɛɛ la k'u lapasser pour que majorité ka sɔrɔ assemblée la a ka di min ka di rebelle ni communauté interne na IBK ye n'a fɔra k'u k'a kɛ dɔrɔn u b'a kɛ donc u bɛna min labɛn Mali sariya sunba constitution ka yɛlɛma don o la ka Mali tilali labɛn ka don constitution la ka Mali u b'a fɔ ko référendum constitution ani découpage administratif k'u don sariya la u ka baara fɔlɔfɔlɔ de ye nin yɔrɔ min la u bɛ sikasika mɔgɔ min na min bɛ se k'a fɔ k'olu ma sɔn u y'u ka vote bɔsi la hali n'i bɛ majorité fɛ u y'u bɔsi la donc o de kama ne ko ne tɛ da institution la u tɛ se ka foyi régler et puis u bɛ baara min na sisan ka mɔgɔw bila ka taa mɔgɔw faga comme a kɛra Sikaso ka force antiterroriste minnu formela ka terroriste kɛlɛ les forçats olu ka baara ye ka terroriste de kɛlɛ de olu ka baara tɛ maintien d'ordre u y'u bila ka taa mugu ci Sikasokaw la parce que u ko k'u ma sɔn vote ma o ye ka bɛɛ lasiran bɛɛ k'i ma kun n'u mɛ place di min ma min ye mankan ci 2017 ka wari di min ma ka place di min ma u b'i corrompu u b'i bagabaga u b'i don kaso la yɛrɛ pour que bɛɛ k'i ma kun an dun tɛ se ka sɔn ma o donc fɔ k'a fɔ o de la u ye Clément Danbele minɛ Clément minɛna mun na parce que Clément bɛ k'a fɔ ko yurugu ka taa bila Mali la Mali ka baara kɛ ka taa ɲɛma o de y'a kɛ u y'a minɛ k'a latunu
mais n'ala sɔnna mɔgɔw bɛna bɔ ka clément libération exiger u ye Numusar minɛ ka taa ale fana bagabaga ala barika la a taara procureur fɛ procureur y'a bila u y'u minɛ o ye message de opposant tɔ ninnu fɛ n'aw taara o kuma la an bɛna wari di aw fana ma ni min ma sɔn wari ma an bɛ place d'a ma ni min ma sɔn an b'a bagabaga ni min ma sɔn ma an b'a don kaso la o ye message de Sikasokaw u ye mugu ci mɔgɔw la k'a yira n'aw y'a ye u ye mugu ci mɔgɔ minnu la a bɛɛ a sen n'a bolo pour que u kana sa dɔrɔn u ka jogi pour que ka maliyɛnw lasira mais an tɛna an jɔ o la ani waleya min fana kɛra Kayi kɔsa in na o kɔni o ma sɔrɔ élection fɛ nka n'i ye kuma dɔ fɔ k'a fɔ lakanabaa minnu bɛ taa a dɔw bɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma ko morali o tɛ u la c'est à dire que u n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ ale ka dɔn k'a fɔ mugu ci kamalen na k'a sɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o fana na kɛ kabako ye Kayi kɔnɔna na min n'a wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ. ne m'a fɔ aw ye ko polisi gendarmerie armée mɔgɔw kan ka don u la sira min fɛ kabini 91 o sira bilala o n'i ye mɔgɔ 100 ta peut-être mɔgɔ dama b'a la min taara normal la mais a caman politique ɲɛmɔgɔ n'u den tɛ kalan n'u tiɲɛna n'u bɛ drogue feere n'u nɔfɛ mɔgɔw ni mɔgɔw ye école bila u b'u de bila k'u su k'u don forces armées de sécurité la an b'o conséquence de la sinon policikɛ bɛ se ka wuli cogo di ka taa malidenw faga n'a ka armée ye mɔgɔ bɛ se ka wuli cogo di ka force antiterroriste bila ka taa mugu ci jamanadenw la mais o bɛɛ la en réalité a ma labɛn hali n'a labɛn ɲɛmɔgɔ bɛ ka kuma ɲuman fɔ télé la sisan mais Kayi filɛ nin o ye min kɛ Kayi ye o de se ka mɔgɔw dabali ban coronavirus min filɛ nin ye mɔgɔ fɔlɔ min banana c'était à Kayi est ce que a bɛ se k'a faamu président tora kuma na n'a ka ministre de la santé n'a ka ja bɛɛ galon fo Kayi dɔgɔtɔrɔ ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a y'a minɛ fu nana ye Bamakɔ bana ye Kayi dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ɲɛmɔgɔ minɛ u ka président n'a ministre n'a nɔfɛ ministre n'a mɔgɔ min don o don bɛ kuma télé la fo Kayi ka wulila ka mankan ci o de la ministre bolila ka taa ka théâtre bɔ Kayi a bɔlen ko fana u ye mun kɛ mɔgɔw est ce que an m'a ye kunun k'a fɔ gouvernement ye délégation bila ka taa Kayi an ye min mɛn u bɛ taa su do yɔrɔ la o délégation in nana au lieu k'u ka taa su do yɔrɔ la olu taara dégâts matériels de lajɛ mais o de ye Kayi kaw dabali ban donc en réalité fanga min b'an kunna bi ne b'a fɔ bɛɛ ɲɛna c'est une oligarchie ye mun ye kɔrɛ mɔgɔ damadamaw bɛ yen wari b'u bolo force de sécurité b'u bolo communauté internationale b'u soutenir donc u b'u sago de kɛ jamanadenw na a ka di a man di i b'a k'i la o de bɛ Mali la o gouvernance démocratique tɛ Mali la bi o président ne y'a jateminɛ k'a lajɛ hali armée constituée kɔsa in na k'olu dɛsɛla ka don Kidal mais ne y'a fɔ a mɛnna ko o ye cinéma de o armée reconstituée il y a donc accord signera accord d'Alger 15 mai 2015 mɔgɔ minnu tɛ Mali fɛ u ma sɔn ka signer o la u taara fo le 20 juin ka signer min farala ka le 20 juin IBK y'a dogo maliyɛnw la ne kun bɛ gouvernement na a ma yira n na o an kun t'a kalama o de kama u bɛ janfan de la o signera le 15 mai o de kalanna ka yira jama la o de dara maintenant tɔ ninnu ko k'u t'a signer u taara signer le 20 juin mun de farala kan pour que u ka signer u ma yira mɔgɔ si la an kun bɛ gouvernement na u ma yira n na o an ɲɛna foyi ma kɛ mais an nana dɔn kɔfɛ ja clause secret gundo la fɛn dɔ bɛ wuli ni fanga ni communauté internationale ni IBK n'a nɔfɛ mɔgɔw fɛ maliyɛnw tɛ min dɔn donc seulement mɔgɔw bɛ k'o de exiger autoritaire intime nana o sira de fɛ o ka jamanadenw ye mɔgɔ min élu k'u bɛɛ bɔ yen olu de bɛ tɔgɔ di IBK bɛ décret k'a k'u bila donc armée constituée fana jan y'a don gundo la u y'a sɛbɛn k'o kɔrɔn fɛ ko Mali l'armée tɛ yen tuguni u bɛna ni l'armée bɛna a bɛ tila saba tila kelen o ye Mali l'armée yɛrɛ a tila fila tila kelen o ye minnu tɛ Mali fɛ Mali ka tila a tila sabanan o ye rebelle minnu bɛ Mali fɛ mais u ko n'u ye armée in constitué ko ɲɛmɔgɔya a bɛ di mouvement armé ninnu de ka ɲɛmɔgɔw ma mais o ye armée de ya
o tɛ an ka armée o bɛ ka maliyɛn tromper o de kama u bɛ janfa de la o janfa in ni maliyɛn ma wuli k'i jɔ a tɛ ban o kabini u ye l'armée de k'a bɛ taa Kidal ne yɛlɛla ko mɔgɔw ɲɛna ko ye cinéma de le 31 janvier alaban bɛ k'o ye u bɛ Kidal u bɛ yɔrɔ dɔw kɔrɔ u datugulen don hali permis t'u bolo ka bɔ kɛnɛma an ma ye premier ministre taara Kidal le 4 mars 2020 u ye min yira gouvernement ka télé la o ko ye cinéma de premier ministre taalen u ko Mali drapeau tɛ yɛlɛ Kidal ko premier ministre a ka lakana a ka sécurité Mali soldats t'a assuré olu yɛrɛ de fɛ a ko k'a bɛ taa Mali soldats fura minnu bɛ Kidal ko a tɛ se ka taa u ye délégués de taa minnu taara ale ni olu kumana mais on nana fɔ Mali la ko c'est une mission réussie u bɛ ka maliyɛnw tromper don o don ni tiɲɛni kɛra dɔrɔn u bɛ mɔgɔ dama dama sɔrɔ min bɛ wari d'u ma u bɛ na compter la vraiment maliyɛn gouvernement min b'an kunna u bɛ baara la a y'a ka dusu sumaya kɛlɛ bɛ Mali la an kana ɲɔgɔn kɛlɛ bon o dɔrɔn de bɛ Mali la foyi tɛ k'a ɲɛ ma donc armée c'est ça apporte là o kɔsa in na k'u bɛ armée de conseil bila ka na mɔgɔ minnu tɛ Mali fɛ ko armée tɛ don Kidal fulu ka condition ye min ye f'u k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya bɛ di olu de ma tant que a ma fɔ k'olu tɛ sɔn o ka taa Kidal a ma k'olu ta a kɛra olu ta ye donc a kɛra constitution a kɛra l'école école lajɛ école tɛ Mali la mun na gouvernement yɛrɛ taara décret ta janvier février 2018 k'a dɔ fara école karamɔgɔ ka sara kan olu de y'a kɛ dɛ u m'u jagoya parce que waati la élection kun bɛ sen na vote kɔfɛ mɔgɔw vétérans ye u nana fɔ ko vraiment ko sisan ko vraiment wari tɛ gouvernement bolo donc école tɛ olu de galon tɛ donc école tɛ comment on l'appelle lakana tɛ yen soldats ka minɛnw miliyari 1,000 miliyɔn 200 ani miliyɔn 30 assemblée y'o de voté k'a di gouvernement ma olu de y'a kɛ parce que Sanogo bɛ bɔ fanga la don min na olu ye la loi d'orientation u y'a kɛ 400 milliards miliyari 400 fanga kura nana ko miliyari 1,000 ani miliyɔn 200 ani miliyɔn 30 a dir'u ma a laban kɛra min ye u taara avion kolon san kɔrɔlenw hélicoptère kolon ko blindé en carton foyi tɛ marché soldats bɛ kasa don o don est-ce que i bɛ se k'a faamu ne ye ingénieur ye ko dɔ de n'a dilanla i b'a jateminɛ kɛ u bɛ taa camp militaire jɔ Indeliman ka jɔ dɔ Bulkisi e bɛ se ka kan jɔ yɔrɔ min na i b'a dɔn ko hadamaden a ka besoin fɔlɔ ye minɔgɔ de b'a la an bɛ se ka forage kɛ a mana mɔgɔw kunna k'u ka forage kɛ ou bien u b'a fɔ ko ji ma sɔrɔ ni ji ma sɔrɔ a ye kan in jɔ yɔrɔ wɛrɛ la o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko u tɛ baara kɛ c'est-à-dire a bɛɛ wari ɲini de soit a fɔra u ye n'o tɛ forage ye 3 millions 4 millions donc soldats bɛ bɔ kan na ka taa ji ta mɔgɔw fɛ dans les puits u b'u kunbɛn o sira de la k'u faga ou bien ka na bombe fili k'a kan la n'u ye bombe fili k'a kan la kɛlɛ bɛ to 4 heures 5 heures de temps dɛmɛ tɛ se ka na parce que hélicoptère tɛ avion tɛ a wari dun bɔra maintenant chef de l'opposition Soumaïla Cissé k'u kan ka enquête kɛ wari in taara min o dossier fana u y'a bila tiroir la à l'Assemblée donc jamana in tɛ se ka mara nin cogo la i tɛ se ka jamana mara nkalon kan suɲɛli kan yurugu kan corruption kan ka mɔgɔw bagabaga ka mɔgɔw don kaso la a tɛ se ka laban o n'o tɛ problème tɛ ne ni i bɛ ka cɛ o mais jamana taabolo de n'o tɛ ne t'a jugu ye n t'a neni mɔgɔ minnu b'a dɔgɔya k'a neni ne ma deli k'o kɛ n b'a bonya parce que n kɔrɔkɛ dɔ et puis a kɛra an ka Mali président ye au moins de 2013 à 2018 bɛɛ kun votera ye hali Soumaïla kun taara félicité o kɔrɔ ye à l'unanimité maliyɛnw y'a ta 2018 a ma élu u ye manipulation de kɛ k'a jagoya ka sɛgɛn maliyɛnw kunna donc ne ka kɛlɛ ye mun ye Mali tilali u bɛnna min kan n'u Mali jugu ani communauté ta a ka bɔ sira kan a filanan a ka Mali l'armée jɔ a kɔrɔlen a kun bɛ cogo min na Musa Tela k'a sigi a cogo la ka l'école sigi a cogo la ka corruption k'a fɔ k'u bɛ bɛɛ san u k'o dabila jamana tɛ se ka mara ni wari ko t'a la mais k'a kɛ un système de gouvernement an k'o to yen n'a y'o kɛ hali ne tɛ gouvernement la ne t'a critique tuguni mais tant que o ma kɛ hali n'u ye du gouvernement la u bɛ n gɛn ka bɔ yen parce que n tɛ se ka sɔn ma o a y'a faamu. président n'an y'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ FSD Front Social pour la Démocratie
ne ma fili aw nana fanga sinamatɔn na a tilala ka o jɛkulu fana sigi a damana aw ni URD bɛrɛbɛrɛli tɔn damadama b'a kɔnɔ e ye hakilila minnu fɔ tan hakilila aw bɛɛ ka hakilila ye kelen mais est ce que aw fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛkɛminɛn dɔ lajɛ min bɛ se k'a to aw bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ ni u bɛ sira ta aw yɛrɛ hakilila ye sira min ye. Ne m'a f'i ye Front pour la sauvegarde de la démocratie au-delà la ne ye kuma minnu fɔ o de kama mais o ye min kɛ u ye mɔgɔw jate ka wari di dɔ ma ka place di dɔ ma ka dɔ bagabaga ka dɔ bɔ fanga la o de y'an sɔrɔ. C'est comme diviser pour régner. Mais diviser pour régner, vous savez quoi, mais il ne faut pas faire la corruption et le détournement. Ama foyne, ou ma foko nous dialogue national ke ko bena ko sumaya. Ama foyne, ku y accord politique signé ko bena foyne accord politique o wata ne rewa foko c'est une escroquerie politique. Parce que on a mis fo jamana de wani an kuma na min ka kun tekele. Donc au front ici ça. Ambeka a discours la kura ka bara la kura ka fɛn min man ka kɛ Mali la an ka fɔ Kante sɔn par exemple a ye communiqué kɛ o don u taara mugu ci Sikasokaw la avec les armes à feu an ko kan t'a dabila fo enquête kɛ kan k'a dɔn ani honorable Soumaïla ka minɛni ani Clément ta o bɛɛ an bɛna fara ɲɔgɔn k'a tɛmɛ ka exiger u ka bila aw ma yan déclaration wɛrɛ kɛ o yɛrɛ kuma bɛ maliyɛnw dabali ban Buhari e bɛ se k'a faamu cogo di Mali filɛ nin ye ATT bɛ bɔ fanga la don min na Mali tɔgɔ kun tiɲɛna ko drogue feerelaw de ye Mali fanga ta Mali la olu de bɛ yɔrɔ bɛɛ la avec air cocaïne ni fɛn ninnu Mali tɔgɔ kun tiɲɛna rébellion filɛ nin ye Nations Unies ka rapport caman la u ko rébellion in tɛ ban parce que drogue feerelaw de bɛ business kɛ kɔrɔn fɛ. Jamana tiɲɛna sisan lakanabaliya bɛ yɔrɔ bɛɛ la gouvernement tɛ foyi contrôler est-ce que a bɛ se k'a faamu fanga min bɛ baara kɛ jamanadenw hami fɛ o fanga bɛ se ka n'a fɔ i bɛ se ka n'a sɔrɔ an y'a ye kɔsa in na ko ja gouvernement ye décision dɔ ta gundo la kama yamaruya di société étrangère c'est-à-dire kɛnɛmamɔgɔw dɔ nana ka société de créer Mali la ka yamaruya d'u ma k'u ka drogue sɛnɛ Mali la. Ko ka drogue sɛnɛ ka mɔgɔw furakɛ n'a ye ka exporter mais olu ɲɛna maliyɛnw ye naluma de ye donc kɔrɔlen u drogue bɛna Mali ye transit de dɔ bɛ di sisan u b'a fɛ k'a ka sɛnɛ Mali yɛrɛ la aw b'a dɔn ni drogue sɛnɛla yɔrɔ min na bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ bɛ bila kɔri malo ɲɔ parce que ale nafolo ka ca ale nafolo ka ca donc o de b'a yira ko fanga min b'an kunna bi Mali avenir Mali hami a t'u la u mago dɔrɔn de b'a la o bɔra sisan FSD Front pour la sauvegarde de la an ko ko o décision in an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an taara fo chambre du commerce la k'a lajɛ ja hali siège social a ma sɔrɔ Mali la donc c'est le trafic organisé o fana ko fo enquête kɛ e maliyɛn bɛ se k'a faamu cogo di kɛ an ka gouvernement jamana bɛ kɛlɛ ni woyo la aw bɛna gundo la autorisation di mɔgɔ k'u kana drogue sɛnɛ Mali la. Au gouvernement, ça c'est pas un gouvernement démocratique, c'est un narco-État. De l'État vaillou, on est devenu maintenant un narco-État. La corruption ne suffit pas. Maintenant, c'est le trafic de drogue, c'est la culture de la drogue. On va se rendre la jeunesse est déjà menacée. La jeunesse est menacée parce que la drogue est bébado. Là, il faut que les Mali au gouvernement, donc FSD ka kuma bawo ko sai na ude Soumaïla Kako uye mugu Clément et Nuhunsar uye mugu Sikasokaw la min kɛra Kayi ani drogue coin an to dabla an bɛna labɛn sisan assemblée générale bɛna kɛ conférence de presse bɛna kɛ ka maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ ani u bɛ k'i labɛn ka Mali tilali labɛn ka don constitution la coronavirus député ninnu ka taa voter maintenant ça est troisième tour que do repêcher ku ke député pour que kana assemblée fa o wasaden ko yɛrɛ kuma kɔnɔna na an bɛna ɲininkali min kɛ an y'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na wasaden dɔw tilala ka lawuli n'u kun binnen don olu wulila ka don assemblée kɔnɔ o fana kun kɛra damana mankan ye ayiwa wasaden u donnen ko assemblée kɔnɔ jamanakuntigi y'a ɲini u fɛ k'u ka ɲɛmɔgɔ ɲini u yɛrɛ la ɔ maaw kɔni nana ye k'a fɔ ko sifinnaka dɔ n'o ye denmisɛnnin ale nana kɛ wasabulon ɲɛmaa ye e yɛrɛ bolo e y'o ye cogoya jumɛn na
bi min yɛrɛ fana kɛra a la balinayɔrɔ ye ayiwa ale kɔni ye jama fanba sɔrɔ kosɛbɛ an nana ye k'a fɔ parti yɛrɛ dɔw bɛ yen minnu ni fanga tun tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ nka olu bɛɛ tilala ka na fara ayiwa bɛrɛbɛrɛlitɔn min b'an kunna nin waati n'o ye RPM ye ka fara o kan ka ɲɛmɔgɔya di Musa Timbine ma. mais ne m'a fɔ aw ye ko minnu bɛ assemblée la mɔgɔ dama b'u la min élira normalement mais a fanba bɛɛ l'écrasante majorité n k'u ma kɛ rebelle ni Mali jugu drogue feerelaw terroriste suɲɛlikɛlaw yuruguyurugikɛlaw milice armée ani ni mɔgɔ minnu ye Mali wari suɲɛ olu de bɛnn'a kan ka mɔgɔw désigner avant les élections parce que olu ka plan ye mun ye fo majorité absolue ka sɔrɔ assemblée la kabi kalata ma ban fɔlɔ kabili kalata ma ban pour que kɔfɛ u kana yɛlɛma don Mali sariyaw bɛɛ la k'a kɛ Mali jugu ani communauté internationale sago ye ka Mali tilali labɛn ko révision constitutionnelle ko découpage administratif ko réforme administrative o de labɛnlen don maintenant hali u bɛ sikasika mɔgɔ minnu la hali n'u b'u ka parti la u y'u bɔ yen u taara troisième tour que constitution cour constitutionnelle k'a sɔrɔ sariya fɔ ko c'est 2 tours u taara troisième tour parce que au troisième tour min bɛ fɔ da la a yamaruyalen don wa a yamaruya tɛ mɔgɔw yɛrɛ de y'a jateminɛ k'a kɛ troisième tour non parce que cour constitutionnelle ye mun ye ni élection kɛra cour constitutionnelle ma jateminɛ kɛ n'a kɛra a ɲɛ ma a ka ɲi n'a ma kɛ a ɲɛ ma mais cour constitutionnelle bɛna mɔgɔw ka voix ba 10 ba 20 k'u bɔ mɔgɔ kelen fɛ k'u di dɔ ma ou bien ka dɔ bin ou bien yɔrɔ dɔ la an sɔngɔ cercle la est ce que aw b'a dɔn commune dɔ bɛ yen ko électeur ba 7 ani 600 ani mɔgɔ kelen ɲɔgɔn o de ye électeur ko mɔgɔw bɛɛ u votera liste dɔ ye 7601 voix a bɛɛ ils ont tous voté pour une liste hali ala minnu ye mɔgɔw dan dɔ bɛ minnu bɛ ala sɔsɔ o bɛ se ka kɛ cogo di cour constitutionnelle y'a ye a ko k'a ka ɲi o cour constitutionnelle kelen o de bɛna mɔgɔw dɔ ta parce que fangantigiw t'a fɛ u ka kɛ député o k'u ka voix bɔ yen pour que mɔgɔ min ka di fangantigiw k'o ta k'a bila pour k'u ka majorité sɔrɔ assemblée o de y'a yira donc président de l'assemblée ka vote o y'a yira ko député minnu bɛ yen u tɛ député ya la u ka parti tɔgɔ la a caman mais dɔw bɛ yen u bɛ u ka parti tɔgɔ la mais a caman u nana parce que gouvernement ka plan de ye nin maintenant u taara président de l'assemblée ta bɛɛ bɛ ka fɔ dugu kɔnɔ ah il est jeune ah diplôme ba t'a bolo mais assemblée ko kɛra diplôme ko ye dans la loi il y a pas de diplôme pour être député hali ni ma kalan i bɛ se ka kɛ député o ye kelen donc dès que i kɛra député i bɛ kɛ ka président de l'assemblée kabini u nana fɔ ko RPM ye réunion kɛ k'u y'u ka président ta k'u taara IBK fɛ ko IBK k'u ma k'olu yɛrɛ ka taa mɔgɔ min ka di u ka t'o ta kabini dɔw y'a fɔ ne yɛlɛla ko ninnu tɛ fɛn dɔn fɛn dɔw bɛ n'i bɛ fanga dɔn n'i bɛ démocratie dɔn i b'a dɔn ko président de l'assemblée président de la république de b'a a tɔgɔ di ni e taara plan wɛrɛ kɛ e ni président de la république ma bɛn a kan e de y'i bolo di ɲɛ la o a t'a kɔnɔta f'i ye a t'a kɔnɔta f'i ye normalement u kan ka taa fɛ ka fɔ président e ka mɔgɔ ye jɔn an ka candidat filɛ nin ye e yɛrɛ bɛ mun de fɛ bonya kɔnɔ mais aw bɛ taa réuni k'aw ka candidat sugandi k'a fɔ k'aw bɛ taa imposer aw ka président kunna k'a sɔrɔ aw bɛ ɲɔgɔn dɔn a ye mun de k'u la u ka système ye mun ye ka mɔgɔw san ka wari d'u ma donc député fanba bɛɛ y'u bɛɛ conditionné ne t'a dɔn u y'a kɛ cogo min na donc RPM nana a mana o président sago de bɛ kɛ u y'a dɔn don min na pour que u kana malo u nana fɔ k'olu y'u ka candidature retiré mais président y'a ta mun na ne ye chef de parti n bɛ fɛn dɔ f'aw ye chef de parti bɛɛ waati dɔ bɛ yen gɛlɛya bɛ e kan comme an b'a la sisan bɛɛ b'i bila mɔgɔ dama dama bɛ yen min bɛ to e fɛ gɛlɛya la dans la traversée du désert o de y'i ka danamɔgɔw de i b'a sɔrɔ i bɛ ka ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a y'a sɔrɔ ko tɛnbɛnni o ye mɔgɔ min ma deli k'a bila hakili la k'a b'a janfa ale dun b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ na o u ka constitution yɛlɛ fanga in tɛ se ka jamana mara o gɛlɛya bɛ ɲɛfɛ hali a tɛmɛ mankan bɛna wuli jamana kɔnɔ donc a kun b'a fɛ k'a ka danaya mɔgɔw de sɔrɔ o de don kun wɛrɛ t'a la k'a fɔ ko diplôme de a dɔnna t'a bolo mɔgɔ min y'a remplacer diplôme de b'u bolo a caman bɛ ko diplôme b'u bolo a ma se k'o diplôme ye donc président ka danaya mɔgɔw de don ale de y'a sugandi a y'a imposer assemblée kɔnɔ a y'a imposer RPM kunna
o de no to kuma wɛrɛ t'a la. Président e yɛrɛ bolo an bɛ nin bɛɛ la démocratie yɛrɛ n'a ni sisan cɛ e bɛ se ka fɛn jumɛnw de yira ko minnu ɲɛna n'olu kɛra hakilila ye. Ne ɲɛna en 30 ans fɛn minnu bɛ Mali la bi hali démocratie in kun ma na fɛn ɲuman minnu bɛ Mali la o kun bɛ na o. Par exemple, dɔ b'a fɔ ko démocratie de nana ni télévision indépendante mais il y avait la presse indépendante, les journaux, il y avait les radios, donc à l'avant avec les journaux télé o mais b'a dɔn démocratie telle ne y'a bɛɛ tɛ k'a fɔ mɔgɔ min nana Mali la démocratie tɛ yen. An bɛ don min na ko bi o tɛ démocratie n ko mɔgɔ dama damaw de bɛnna kan gundo la ka fanga dafiri maintenant u sago o de b'o de kɛ maliyɛnw la o tɛ démocratie ye min ye jamanadenw de bi eli n'i ma baara kɛ ka ɲɛ vote wɛrɛw bi bɔ yen u bɛ mandat fara k'a sɔrɔ e yɛrɛ se t'a la. oui e bɛ ka nanen fanga la en 2013 kɛlɛ tun bɛ Kidali ne ko n ka mobili ta n taara fo n ka so Gao j'ai fait 10 jours 2018 ale yɛrɛ tɛ se ka taa Kidali fo yamaruya d'a ma mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga kɔrɔn fɛ fanga tɛ yɔrɔ si la mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga Mopti cercle la Mopti région la gɛlɛya nana fo Segu mara la f'u taara Farako chef d'arrondissement 3 km de Segu u y'a ta u ye juge ta u ye soldats ta jamana tiɲɛna pewu kɛlɛminɛw tɛ soldats bolo bɛɛ bɛ ka tiɲɛ école tɛ yen cogo jumɛn a bɛ se k'a fɔ tuguni ko maliyɛn kelen de votera IBK ye vote ma kɛ o donc ce n'est pas la démocratie ni démocratie kun don a kun bɛ bɔ fanga la normalement min bɛ na n'a ma se k'a ɲɛ a bɛ bɔ yen o de ye démocratie donc tant que o ma segin o dun tɛ Mali la président o président n'a bɛ bɔ a bɛ ka mɔgɔw désigner et transition waati la mɔgɔw m'a fɔ ko o ye Alpha désigner opposition y'a fɔ Alpha bɛ bɔ fanga la a ye fanga gosi ale yɛrɛ ka parti la k'a di indépendant ma indépendant ala y'a k'a ma ka mandat ban minnu nana fanga la soldats minnu nana olu ye IBK dɛmɛ mais o waati la bɛɛ IBK ka kuma ye maliyɛnw bɛɛ hakili minɛ c'est pour cela qu'il y a eu l'unanimité même l'opposition Hali Soumaïla taara féliciter mais min bɛ Mali la bi c'est pas la démocratie député ninnu élira c'est pas de la démocratie c'est des nominations c'est des désignations c'est-à-dire comme il y a fɔ Mali est pris en otage c'est-à-dire mɔgɔ dama damaw ye Mali ta en otage o y'a kɛ comme lemuru min ka di u ba kɛ n'u tilala don min u b'a fili u bɛ kura ta. mais président a ye parti ɲɛmɔgɔw ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ɲɛmɔgɔw ye e bolo société civile jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun de ye ni jamana bɛ nin lahalaya sugu la. Il y a donc société civile fana avec comme parti société civile tɔgɔ dɔrɔn de bɛ dɔw la ni gɛlɛya ye gouvernement sɔrɔ dɔrɔn olu bɛ wuli k'i jɔ télé la au nom de la société civile k'a sɔrɔ mɔgɔ si ma mandat d'u ma société civile min ka bureau bɛ gouvernement yɛrɛ bolo gouvernement bɛ wari d'u ma a bɛ mobili d'u ma a bɛ essence d'u ma e bɛ se ka critiquer wa donc a caman bɛ yen c'est-à-dire c'est le travail d'abord des partis politiques société civile bɛ se ka min kɛ o ye min ma ɲɛ a k'a ye k'a fɔ comme kosa in na élection in la société civile association de b'a fɔ ko COSEM olu y'a fɔ ko min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ o man ɲi mais o tɛ se ka tɛmɛ o kan partiw de kan ka wuli n'a mankan cayara société civile bɛna fara u kan société civile se ka kɛlɛ in ɲɛmɔgɔya ta o parce que société civile fana fara-faralen don comme les partis politiques gouvernement ka association caman bɛ gouvernement de y'u dilan o k'u ka taa kuma k'ulu ye société civile o société civile foyi tɛ oui, c'est des succursales du parti. Oui, ka succursale do ka bitigi fitini do min dilala ka foko société civile. Donc on est dans l'entour. C'est les partis, les hommes politiques, les personnalités indépendantes ou les kangu tege di nyogama pour sauver le Mali, quelle que soit leur orientation politique. Parce que on a détruit l'État. Avant comme Moussa ni Modibo to fangala, État de Koumbe. Il veut qu'il faut État démocratique, État dictatorial, min ka di ubek État social, mais bina État teu. État te moko dama dama be ngu sago ke sharia te marché rien ne marche donc société civile ne ko ni hakila aka bare mi u ka kianye ka wuli ki jo sisa i syndicat ou i association be ka wuli ki wo ka franka ka fu mimbe ka jamana so ante sama mbaro ko moko be so société civile mimbe wuli ka fu fana président wati be ka surunya élection communale kan ka ke 2021 nantoran jogo ina e beno yi jogo jumena ne nyana ni fanga yi ma yelema do aka kola ko bi partout kelen tɛ se association kelen tɛ se société civile kelen tɛ se l'armée kelen tɛ se privé kelen tɛ se bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bi
k'a fɔ ko jamana bɛ ka mara cogo min na k'u u tɛ sɔn a ma diinɛ mɔgɔw fana ka far'u kan n'u bɔra ka caya 500 000 1 million de personnes dans les rues de Bamako aw kana feu rouge kari aw kana pneu jeni aw kana foyi kɛ min kɛra an ka jamana la 91 ka tiɲɛli kɛ ka mɔgɔw faga ka fanga dafiri an ka n'o kɛ dɛ parce que fato ni garibu minnu sacrifiera 91 o de hakɛ bɛ ka bɔ an la an bɛ kɔlɔlɔ min na donc tiɲɛni si kan ka na k'an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ ka caya 500 000 personnes 1 million n'u bɔra i parti o i syndicaliste i association i soldats o i police o i opérateur économique o i retraité o i religieux o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn k'a fɔ k'olu tɛ sɔn jamana ka bolo min kan k'u tɛ sɔn ma président ka yɛlɛma don jamana taabolo kan parce que n'a ma yɛlɛma don a laban bɛna kɛ mun o jama bɛna fɔ k'ale yɛrɛ ka bɔ fanga la donc bi bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn jugu min bɛ Mali la a bɛɛ ka dabila président qui engagé ko bɛɛ bɛ dabila n'a m'i engagé a laban mɔgɔw bɛna fɔ k'ale yɛrɛ tɛ Mali fɛ a ka bɔ maliyɛn kunna ne ɲɛ b'a la o de bɛna kɛ o d'ici 2021 n'u ma yɛlɛma don ko la mɔgɔw tɛ sɔn ma ayiwa waati kɔni tɛnkunna e yɛrɛ bolo an bɛ se ka mun de kɛ walasa an ka démocratie sanuman sɔrɔ sabula hali ni jamana démocratie ma sabati wali kelen ni démocratie sabatila ni lakana ma sabati a tɛ ɲa dɛ donc pour que nin fila ka sabati lakana ka sabati an hakili bɛ démocratie min na a dabɔra min kama aw minnu y'a kɛlɛ fɔlɔw kɛ a dabɔra mun kama halisa aw ka se ka nafa sɔrɔ kabaw bɛ yan ani minnu bɛ kɔfɛ e bolo jamanadenw kan ka mun de kɛ welekan jumɛn b'i bolo démocratie bɛɛ a bɛ taama sen minnu kan a sen fɔlɔ-fɔlɔ o ye l'armée de lakana fanga o fanga n'a ma lakana sabati a kuma bɛɛ ye fu de min nana fɔ n bɛ baara d'i ma n bɛ école jɔ n bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ lakana tɛ hadamaden a ka besoin fɔlɔ-fɔlɔ ye lakana de n'a y'o kɔlɔsi kɛ hali denmisɛnnin n'a wolola don min na den a bɛ kule fɔlɔ o b'a yira a b'a dɔn est ce que a nana diɲɛ min kɔnɔ est ce que a lakanalen don n'a ma kule ça veut dire k'a salen don donc lakana de kan ka fanga o fanga n'a ma lakana sabati o ye fanga fu de o de bɛ Mali la kabini 91 donc lakana ka sabati jamana taabolo gouvernance a ka yɛlɛma comme ni y'a fɔ sisan i bɛ k'a ka ko la ka l'armée sigi i y'a dɔn démocratie baw Faransi filɛ nin ye Angleterre filɛ Russie filɛ nin ye Chine filɛ nin ye a bɛɛ c'est l'armée d'abord le budget de l'armée Amérique ka armée budget o ka bon ni jamana minnu bɛ diɲɛ la u bɛɛ ni u fara ɲɔgɔn kan Amérique budget ka bon n'u ta ye Faransi min filɛ nin ye Faransi ye jamana fitinin dans la communauté internationale a tɔgɔ bɛ fɔ cogo parce que l'armée b'u bolo u nana serval kɛ ka maliyɛnw libérer ni fanga tɛ ni lakana tɛ jamana min na u ka démocratie ye fu de o de u ye maliyɛnw trompé 80 k'u bɛna ni démocratie ka sɔrɔ u ye lakana bali lakana ka segin k'an ka l'armée jɔ a jɔ la k'an ka l'école jɔ a jɔ la jamana ka marcher suivant les lois u kana juge ti bila cour constitution la min bɛ taa 3e tour kɛ élection la ni sariya y'a fɔ ko 2e tour don ni ko kɛra ɲɛma a ma se mankan ka wuli jamana kɔnɔ n'i ye san 5 kɛ n'i ma baara kɛ o bɛ gɛn ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na n'a tor'o la o de bɛna démocratie si mais gouvernement bɛ se ka tɛmɛ fɛn fila bɛ yen u man ka négocier o ye lakana l'école quel que soit le gouvernement ne hakilina y'o de ye ayiwa président Choguel Kokala Mayiga an b'i fo bɛrɛbɛrɛli MPR tɔgɔ la ayiwa bi débat kɔni a bɛna kuncɛ nin yɔrɔ la n'o y'an ka ayiwa Maliba politiko kɛnɛ ye min y'an ka maa welelen ale kun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ka bɔ bɛrɛbɛrɛli MPR kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ni ce muso tele lajɛli la a k'an bɛn waati wɛrɛ